avril kalo tile 15 san 2025 aw minnu sɔgɔlen don Mali kunnafoni na su ani tile an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen aw bisimila Mali kunnafoni kɔnɔna na bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna ka sanga ni ɲɔgɔn faamuyabaliya min bɛ Algérie ale ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ kabi mars kalo tile 31 san 2025 kɔnɔna na Algérie jamana ye an ka kɛlɛkɛcɛw ka kɛlɛkɛminɛ min lajigi ni o kɛla ɲɔgɔn faamuyabaliya ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ o hukumu de kɔnɔna na fɛn min an ka jamana marabolo caman olu bɔla ka u ka dusumakasi yira o hukumu de kɔnɔna na an bɛ taa Sikasokaw olu fɛ yen nɔ kɛnɛdugu sibiridon avril kalo tile 12 san 2025 kɔnɔna na Sikaso sifinnakaw olu bɔla ka ɲɔgɔn dalajɛ kɛ ka yira k'a fɔ Algérie waleya min ta ka an ka jamana sɛgɛrɛ ko u kɛlen don ka waleya in kɔ u ka kumaw yɛrɛ kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ u b'an ka jamana ɲɛma u kɔ o tɛmɛnen kɔfɛ élevage ale kalanso kalandenw bɔla ka wulikajɔba kɛ ka communiqué ko o yɛrɛ kɔni bila u y'a yira k'a fɔ Algérie jamana bɔla ka waleya min ta ka an ka jamana sɛgɛrɛ ko u kɛlen don ka nin waleya in fɛnɛ kɔ ko u bɛ foli bila ani tasi bila kɛ ka ɲɛsin an ka lakana tigilamaaw ma u ka wulikajɔ la u y'a yira k'a fɔ u ka kuma kɔnɔna na ko u bɛ an ka lakana tigilamaaw kɔ. Algérie ale ni Mali ka kunnafoniyaw kɔnɔna na ɲɛmaa min ni ale ka baara bɛnnen don jago ko kunkan ko ma ale ni usine ko kunkan ko ale bɔla ka ɲɔgɔn dalajɛ kɛ ni jagokɛlaw ye ale ni kɛnyɛrɛ ye tigilamaaw ye ka sanga ni gɛlɛya min bɛ an ka jamana kɔrɔyan fan fɛ Tombouctou marabolo la Gawo Menaka fɔ ka taa se Kidali ma a yirala k'a fɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye balofɛnw ye ale ni fɛn min yɛrɛ kɔni ye taji ye o yɛrɛ kɔni sɔrɔli bɛ ka gɛlɛya an ka jamana kɔrɔyan fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka sugu kɔnɔna na o hukumu de la a bɔla ka ɲɔgɔn dalajɛ kɛ walasa u bɛ se ka fɛɛrɛ joona o yɛrɛ kɔni sɔrɔ ni gɛlɛya ninnu na o tɛmɛnen kɔfɛ a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye chambre régionale ale ɲɛmaa ye El Hadji Firoune ale bɔla ka kumakanw ta a ka kumaw kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ waati o waati ni mankan misɛnnin ni o yɛrɛ kɔni tɛmɛna ni jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ k'a daminɛ Mali Algérie la fɔ ka taa se Mali Mauritanie ma ko u b'a yira k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni to u ka fɛnw di Mali ma o tɛmɛnen kɔfɛ tuguni k'u b'a yira k'a fɔ ko u bɛ frontière yɛrɛ fɛnɛ datugu ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ ko u yɛrɛ kɔni bɛ ka wulikajɔ sigi sen kan walasa fɛn min yɛrɛ kɔni ye nin ko ninnu o bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na ka sababuya kɛ a ka kumaw kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ a bɛ wagati damadɔ bɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye taji ye ko o yɛrɛ kɔni sɔngɔ gɛlɛyalen don an ka jamana kɔrɔyan fan fɛ min yɛrɛ kɔni ni a bɛ ka taa yɛrɛ sɔrɔ 400 500 ɲɔgɔn kɔ la a y'a yira k'a fɔ ni ko wulikajɔ ma kɛ sisan nɔ ko taji yɛrɛ kɔni sɔngɔ bɛ taa a yɛrɛ sɔrɔ fɔ 1000 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ la o de ye u ka nin ɲɔgɔn dalajɛ kunba yɛrɛ ye. Algérie ale ka lasigiden min bɛ an ka ba Maliba kɔnɔna na Kawel Recebo a yirala k'a fɔ kunu ale bɔla Bamakɔ da fɛ kunu su nɛgɛ kanɲɛ 18 waati sanga 20 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko a yɛrɛ kɔni bɛ ka a kunda Algérie jamana o yɛrɛ kɔni kan min na ni u y'a yira k'a fɔ a yɛrɛ kɔni bɔla Air Côte d'Ivoire ale fɛ. Farikolo ɲɛnajɛ ale kunnafoniyaw kɔnɔna na kunu tɛnɛndon avril kalo tile 14 san 2025 kɔnɔna na fɛn min ye an ka nɛgɛsobolaw ye ni an bɛ olu wele ko cycliste ni olu bɛ ɲɔgɔn da la a yirala k'a fɔ fɛn min ye binganiwale tigilamaaw ye olu bɔla ka binganiwale ta ka nin ma ko fɔta ninnu sɛgɛrɛ ɲɛna marabolo la Sikaso ale masurunya la nka kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ binganiwale in ko a yɛrɛ kɔni bɔla a ma fɛn min yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn dan ye ko halisa a yɛrɛ kɔni b'a la ka kɛ u ka fédération ale bɔla ka kunnafoniya di k'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni kɛlen don ka lakana suguya bɛɛ lajɛlen sigi sen kan walasa nin ko in a yɛrɛ kɔni ɲuman bɛ se ka tɛmɛ hɛrɛ la an bɛ ala deli halisa ala ka jamana in basigi. An bɛ taa Kucalakaw olu fɛ yen nɔ kunu tɛnɛndon avril kalo tile 14 san 2025 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ fɛn min ye Kucala ale CMDT ye ko tasuma o yɛrɛ kɔni mɛnɛna u ka kɔɔri bali dɔ la min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye ka to u ka kɔɔri fan caman u yɛrɛ kɔni tala tasuma mɛnɛ fɛ u y'a yira k'a fɔ kun min yɛrɛ kɔni kɛla nin tasuma mɛnɛ ye u yɛrɛ kɔni ma se ka o dɔn. Ka sanga ni kabako ko ale kunnafoniyaw kɔnɔna ye fɛ divers an bɛ segin ka na an ka faba kɔnɔna na an ka faba sigida min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Ɲamakɔrɔ a yirala k'a fɔ nin dɔgɔkun in na kabako koba dɔ o yɛrɛ kɔni kɛla ni marabolo kofɔta in kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye sifinnaka dɔ ye ale yɛrɛ kɔni bɔla ka a fa ka muso filanan ka o yɛrɛ kɔni faga kunnafoniyaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ nin sifinnaka in ko a yɛrɛ kɔni kun tɛ u ka so tuguni ko a n'a ba o yɛrɛ kɔni kun talen n'o Sevare a bɛ wagati damadɔ ɲɔgɔn kɔ bɔ fa ale ni ba olu yɛrɛ kɔni ka furu
chenen ko fe o kum de konnana wa ira ka fa mere ko ni shifina kan ye ni ale be wili ko levine asekla kana asoma were ko ni fe no bamako anga fa ba konnana ayira la ka fa ko ayire ko ni nalen ko fe ko nyoko famia balia o ere ko ni doni temena ani abam suflana olu ni nyoko cheka sababu yake jiko ku kunka koi fa ale ka kuna fono konnana ayira ka fa mere ko ni bani chini ni ale ere ko kuntala agajita ko denga ka ayire ko kumbe ujita ka kula ni were okum konnana ni ale ere bola ka buko ka fa ene ayire ka tajita ayire wala sa abseka ko chugamna o okum no konnana o nyoko famia balia o ere ko kela sababu yake to famia ere ko ni shifina kan ye ayire ko ni furgula abani chini koro don do kligan fe keren ala ni doko ku yere kon konnana ko ayire ko bola ka abaka o were ko ni kantike mi yere ko ni kela dusuma karaka bayi ni sigida mama kush apinaisa ale kushiye kushi mini anana demasa ulu lafiyali kama kush apinaisa akamaga wani ya do idena fiye ko ni doro fene be ala ni ya do dena deme nisondia kosebe ka sababu yake farikolo oye lafiya soro kush apinaisa nya do dena ko ay nyegene bora kushi fe o te kushi apinaisi wa ya do idena ko ay den worokoro la boshi o te kushi apinaisi demasaw ay kush apinaisi sa akwa galombonda aw maamunu be no ko aw mogo be akamyon fa santala u jabala fle sotiba sotel ko ale masurunyala nega juru sira 90 38 54 64 walma 65 66 58 58 kush apinaisa demasaw lafiya sojo kembe kirini woye ba maliba ale konna la me domina ina fobi tungarage munu sigile me jamana ko ka nubu ka war blakana ko ka sojo we nate jo ajo togola hamini joro bana awla ka sawbiya ke jawano service nana awla fi ali kama jawano service ale konna la ingénieur be géométrie fene be no ka kalanke ka diplôme ni ka soro ka klaka abarake jawano service mawdo ingénieur bu fe no munu be u ka terrain papier u ka ulu vérifier munu be étude de sol ke an conception du plan o bela jele me jawano service ale konnala ka wardi ki ka sojo dondoni jawano service boke i ka sojo li damine i ma se ka ban jawano service be atol laba iye oni banki sawa be partenariat la ibe juruta banki fe ki ka sojo dondoni jawano service ale fe geleya o bana tungarange ukang ala ni jawano service ale sawabuya hamini joro koni o bana ka jawano service ale toino i mago be kuna fune werela nega juru sira bamba 00223 79 09 48 48 walma 00223 79 09 46 46 jawano service ka haklina mi demba ya kele so kele maduru mununi olu yere kwani minena ko chala sira kani olu tumeka ukunda ko chala ka sibiri temene ayala ka fo mamunu bola kani maduru nunu minesa u yere kwani bola ku ulabla avril kalkuleta ani sabasamba fla ani muganduru konnana waira ka fo ni maduru nunu u yere kwani sila ukaso ka soro fo imakula uka kuna funya konnana waira ka fo u yere kwani makololo fo soro manunu ka bone fo imase uma ukamine ni yere kwani konnana ga ame wakati mina ina fo sisanno ayala ka fo alisa mamine were kon balaka keni marabulu ko fotain kon nana kera ala Mali aleni Burkina ale frontière la kasangani seko aleni donko kunkan ko sibiri don avril kalkuleta ani flasan bafla ani muganduru kon nana su saba sise ni ale Sulemani Sise de muso ya ayra la ka fo ale bola ka conférence de presse ba were kon ni buluda kasangani aka projection mini o kanga ke avril kalkuleta ani konoto san bafla ani muganduru la sine bambe ba ale kon nana ne ga kanyata ani woro wati ayra ka fo aka kuma kon nana u yere kon benan projection ke kumi kama sa o re femi yere kon ni machama u yere kon hakinne gelay mamunu sorom ni ubola udagawro la ka ukunda anga ba malibaka ani ka folibla ani tasibla ke kanyashi afama Sulemani Sise ni ute madugole anga ba maliba konnana ani femere kwani adama na makorofo ba ka folibla ani tasibla ke kanyashi ni mafla nunuma ayra la ka fo femere kwani projection ba ore kon kanga keni ala sibiri na taira na avril kalkulita ani konoto samba fla ani muganduru konnana ameta ko kan kibaru la krenkrenia la Guinée Conakry Musa Dadisi Kamarani ale bola ka grâce présidentielle soro uka jamana nyamako ale yoro Mamadou Doumbia ayra la ka fo ale rekoni dugula ka bo Guinée Conakry ale da fe samedi do sibiri do shuka do karila waira ka fo ayre koni pangurumi ta sa ode royal la air Maroc mi rekon konna na takawro jonjon o rekoni kuna fonyo madi waira ka fo femi rekoni aka panguru o rekon kanga escali o rekon ke kasambla ka kuna fonyo nuni uwere kwani me ato sebenchia
Amita Algérie ayra la ka fɔ Algérie ale yɛrɛ kɔni laɲinikɛ France ka lasigiden bɛ u ka jamana kɔnɔna na o maa 12 ɲɔgɔn kɔ olu bɛ se ka bɔ u ka jamana kɔnɔna na cogoya min na a yɛrɛ la ka fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni France jamana ye a yɛrɛ kɔni a yira ka fɔ a yɛrɛ kɔni labɛnnen don nin ko in yɛrɛ kɔni kama ko u yɛrɛ kɔni bɛ u ta juru sara Algérie la ni ne tun bɛ dasigi an ka bi kunnafoni na aw k'an bɛ sini ni Ala man ka jɔn an jɔn na